Seyibu, nin ye ɲininkali min kɛ, dɔw ka ɲininkali don ko sunkalo nafila min filɛ nin ye, alimami caman, misiri caman, n'u ye safo sali, u bɛ sunkalo nafila in tugu a kan, u bɛ sunkalo nafila in tugu safo sali na. U tɛ wagati di mɔgɔ ma, wagati min ni ewa safo kɔfɛ arakan fila min kan ka sali, n'i bɛ se k'o sali, safo ka rawatibu, u tɛ wagati di mɔgɔ ma n'i b'o sali. N'olu ye safo sali dɔrɔn, u bɛ nafila tugu a la. Donc mɔgɔ min delila safo kɔfɛ, i bɛ safo fila min sali, yala tarawihi in kɔfɛ e bɛ se k'i ka safo fila in sali wa? Ale ka ɲininkali ye nin de. A ka ɲininkali in ka ɲi. Sani an bɛ a ka ɲininkali jaabi, an bɛ weleli min bila ka taa alimamiw ma, diina ka kala ka faamu. A k'a dɔn safo kɔfɛ arakan fila min bɛ sali safo kɔfɛ, ale tɛ don tarawihi in kɔnɔ, ni tarawihi in tɛ ɲɔgɔn sira la, fo ale fana ka sali. Ale ye sunnatu muakkada. Safo kɔfɛ arakan fila min ka sali, a kan ka sali sunnatu muakkadatu, sunna gɛlɛn de don. O de y'a to dɔnnikɛbagaw ko tarawihi sunkalo nafila, ko a sali wagati y'a ta de, n'i ye safo sali, safo kɔfɛ arakan fila salilen kɔfɛ de, ko tarawihi wagati b'a damina, ko tarawihi wagati b'a damina de safo salilen kɔfɛ, ani safo kɔfɛ arakan fila, k'u o salilen kɔfɛ de, ko tarawihi wagati b'a damina, o la fo ka taa fajiri. Donc o y'a yira safo kɔfɛ arakan fila, o tɛ don tarawihi kɔnɔ, a tɛ bi fana. Alimamuw ka nin faamu. Ni arakan fila ye jumɛn ye? Umu Habibata ka hadisa min nana, a ko ciden ko don o don, ni mɔgɔ o mɔgɔ n'i y'a kɔlɔsi, don o don n'i bɛ arakan 12 sali Ala ye nafila, Ala bɛ malikaw yamaruya, u bɛ so jɔ i ye arijanna kɔnɔ. O arakan 12, arakan fila fajiri ɲɛ, arakatali fajiri, arakan naani sali fana ɲɛ, ninnu kɛra 6 ye. Arakan fila sali fana kɔfɛ, a kɛra 8 ye. Arakan fila fitiri kɔfɛ, a kɛra 10 ye. Arakan fila safo kɔfɛ, 12. Donc safo kɔfɛ arakan fila min filɛ nin ye, sunnatu muakkadatu, sunna gɛlɛn de don. Ani sunkalo ka nafila in tɛ ɲɔgɔn sira la, ale b'a dama de, fo ale ka sali de. Donc alimamiw ka nin faamu diina kɔnɔ, n'u ye safo sali ni jama ye, u ka tan di mɔgɔ ma, mɔgɔ min delila nin arakan fila la safo kɔfɛ, a k'a ka arakan fila sali de fɔlɔ. N'a ye arakan, u ye u ka arakan fila sali wagati min, a bɛ tarawihi sali jamina. Tarawihi sali cogo ɲuman ye nin de ye, a sunna ye nin de ye. Alimamiw ka nin kɔlɔsi, ka nin faamu. Ni alimami min tɛ furancɛ bila don, dɔnnikɛbaaw ɲininkara o la, u ko alimami min tɛ furancɛ bila, ni salamu kɛra safo la, safo jikiru minnu ka nɔgɔ, i y'a dɔn, ɛwa safo kɔfɛ subhanallah 33 min bɛ fɔ, e k'i ɛwa surumani fɔ, subhanallah fo siɲɛ 10, alihamdulilayi fo siɲɛ 10, Alahu akibaru fo siɲɛ 10, e ka tila mɔgɔw tɔw ɲɛ, i k'i ka rakan fila sali sani olu ka tila. Dɔw ko i bɛ se k'i ka rakan fila sali nin cogo la kelen. N'i ma se ka nin sɔrɔ, alimami tɛ furancɛ bila, n'i ma se ka nin sɔrɔ, e bi i ka rakan fila sali cogo, a cogo filanan, n'u ye tarawihi damina, tarawihi arakan fɔlɔ fɔlɔ, arakan fɔlɔ fɔlɔ, e k'i ta ŋaniya safo kɔfɛ arakan fila ye. Tarawihi arakan fɔlɔ fɔlɔ min ni alimami ni jama b'a kɛ ɲɔgɔn fɛ, e k'i ta ŋaniya ko safo kɔfɛ arakan fila de don, e k'i ta ŋaniya o la. Innamal a'malu binniyati wa innama likulli imrin ma nawa. Olu bɛ tarawihi la, e bɛ safo kɔfɛ arakan fila fila. Donc i bɛ taa ŋaniya ni o ye. Donc ni tarawihi banna, tarawihi tɔ min mankira la, i b'o dafa. Nin faamura wa? Nin y'a a cogoya filanan ye, alimami min tɛ furancɛ bila. A cogoya sabanan, u bɛ i k'a kɛ alimami minnu tɛ furancɛ bila, n'i bɛ se ka safo kɔfɛ arakan fila sali, tarawihi sali u nɔfɛ, tarawihi kɔfɛ i ka safo kɔfɛ arakan fila i b'o sali, baasi t'a la, o fana bɛ se ka kɛ. I ka tarawihi kɔfɛ, safo kɔfɛ arakan 2 o salli. O la dɔnnikɛbaaw ye min fɔ a la, o ye nin cogow de ye. Mais a ɲuman kɔni ye de alimamuw de ka faamu, u ka hakɛ dɔ bila ka furancɛ bila mɔgɔw ka se ka salli san'u ka don tarawihi la. Bon, ko dɔ ko ko min ye fajiri wagati ye, ko olu bɛ salli wagati min, olu bɛ salli misiriw dɔw ɲɛ, olu ka salatu bɛ bɔ, ko n'u olu sallira, olu ka salli kɔfɛ, u bɛna hari bi mɔgɔw dɔw b'a kɛ ka salli, olu sallira olu ɲɛ, ko ninnu olu sallira minnu ɲɛ, olu fana ka salli waati a bɛ daga olu ka dumuni kɛ wa? O ye haramu ye i kan. E bɛ salli misiri min na, n'olu ye salatu bɔ kaba, e ye fajiri salli, e bɛ dumuni sugu jumɛn kɛ tuguni? Fajiri ye 2 de ye o la wa? Fajiri ye 1 de ye. Ni ɲininkali sugu man ka ɲininka yɛrɛ. E kɛlen kɔfɛ ka fajiri salli, ko e nana dɔw la k'u bɛ salli la, ko a dagara e ka dumuni kɛ wa? Dumuni tɛ daga i ye. Ni a sallira kaba, aw ka salatu bɔra kaba, a sallira kaba, o ye fajiri kɛnɛ cilen ye. Parce que fajiri kɛnɛ cili filɛ, dɔw bɛ salli fil khalasi, fajiri kɛnɛ bɛ ci ka dibini to a la, dɔw bɛ salli o la, dɔw fana bɛ salli lili sifirari, o b'a sɔrɔ yeelen bɔra mais tile ma bɔ. Mais depuis salatu kɔni bɔra, fajiri sadiku kɛnɛ cira, dumuni ni minni haramuyara, i donna tile la, a tɛ daga i ka dumuni kɛ, a tɛ daga i ka min. N'i ye dumuni kɛ nin kan kan, i minna nin kan, don kelen juru b'i la, ni sunkalo tɛmɛna i b'a sara, parce que i ye dumuni kɛ tile de kɔnɔ. Ko min ye misiriw ka salli wagati ye, ko yala a tɛ a man kan u ka salli ɲɔgɔn fɛ wa? N'a y'a sɔrɔ bɛɛ bɛ wagati kelen de la, bɛɛ bɛ wagati dɔn, u bɛ se ka salli ɲɔgɔn fɛ. Mais i b'a sɔrɔ ewa ni kinw ka jan ɲɔgɔn na, wagatiw bɛ se ka bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ. Anw kɔni bɛ min fɔ, o tɛ e ka jamana kɔnɔ yan, e bɛ kin misiri min na, e bɛ kin min na, i bɛ salli jama misiri min na, n'olu ka salatu bɔra, o de ye ka salatu ye. An bɛ min fɔ, dɔnnikɛbaaw ye min fɔ nin na, o ye de ni kapitalu la misiriw tɛ salli ɲɔgɔn fɛ, e bɛ kin min kɔnɔ, e bɛ salli misiri min na, n'o salatu bɔra dɔrɔn, jate min na o la, e k'i yɛrɛ minɛ, i ka dumuni bila. Bon, ko ale ya a mɛn dɔ la ko juma kɔfɛ ka arakan 2 salli misiri kɔnɔ juma kɔfɛ, k'o ye bida ye, ka taa salli ka so kɔnɔ. Ale de ka kuma ye bidiya ye. Min ye nin kuma fɔ dɛ, ale de ka kuma ye bidiya ye. Abdulayi bin Umaru ko ko ale ye arakan 2 salli ka fara ciden kan ka so kɔnɔ. Mais ciden yɛrɛ ko, a ko ni mɔgɔ min ye juma salli, fali yusalli ba'da al-jumu'a arba'a arakat, fali yusalli, hadisa na cogo tɛ hakili la. Ciden ko ni mɔgɔ min ye juma salli, ko ka arakan 4 salli a kɔfɛ. A ko n'i ye juma salli, i ka arakan 4 salli a kɔfɛ. Nin na dɔnnikɛbagaw dɔ ko ko n'i ye juma salli, dɔw ko n'i sallira i ka so kɔnɔ, i ka arakan 2 salli, mais n'i sallira juma de kɔnɔ misiri kɔnɔ, i ka arakan 4 salli. Dɔnnikɛbaaw ye nin de fɔ. Ko ciden ye min fɔ, ciden yɛrɛ tun bɛ arakan 2 salli juma kɔfɛ a ka so kɔnɔ. Ciden yɛrɛ ko juma kɔfɛ a ye arakan 4 salli, ko ninnu bɛ fara ɲɔgɔn kan cogo di? Dɔnnikɛbaaw dɔw y'u fara ɲɔgɔn kan, sen dɔw la ni arakan 2 salli, sen dɔw la n'a ka di ye arakan 4 salli. Dɔw y'u fara ɲɔgɔn kan nin cogo la. Dɔw fana y'u fara ɲɔgɔn kan, ayi, ni sallira i ka so kɔnɔ 2 salli, mais ni sallira misiri kɔnɔ 4 salli. Mais k'a fɔ ka wa juma kɔfɛ ka nafila kɛ misiri kɔnɔ ko bidiya de, a tigi ka kuma in de ye bidiya ye. Bon, ko wa dɔw ko ka juyew kɛ, ka parier kɛ, ka juye ninnu kɛ ka gaɲɛ, kiiri jumɛn b'a la? Dɔnnikɛbaaw ko fɛn o fɛn ye juye de, hadamaden n'i bɛ ko 2 ni ɲɔgɔn cɛ, ni nin donna nin ko sugu la, i man na gaɲɛ ou bien na peredi. O bɛ ko ko la, o tɔgɔ de alikimaru, o tɔgɔ de ko haramu. Ko ko ni e bɛ don a la de, na gagné ou bien na perdu, o ye haramu de, o tɛ bɛn silamɛya sariya la. Bon, ani musow bɛ jamaya bɛ min kɛ, komi muso bɛ min kɛ ko pari, a n'o tɛ cogo kelen na dɛ, parce que dɔw ka ɲininkali ye nanbara ɲininkali ni politiki ɲininkaliw de ye pour ka ko dɔ haramuya ni ko dɔ ye. Pari min ni mɔgɔw bɛ fara ɲɔgɔn kan, ne bɛ 1000 bɔ, aw mɔgɔ 10, nin bɛ 1000 bɔ, nin bɛ 1000 bɔ, a bɛ fara ɲɔgɔn kan k'u di kelen ma. Dɔnnikɛbaaw ko baasi tɛ nin na, kararu tɛ nin na, o gagné perdu tɛ nin na, o baasi tɛ nin na dɛ. Mais jeu ninnu, n'i bɛ jeu de kɛ, i na gagné ou bien i na perdu, o ye haramu ye. Jago ko komi jumaw fana tɛ sali ɲɔgɔn fɛ, minnu ye sunna misiriw ye, olu ka jumaw bɛ sali ka jigin misiri wɛrɛw ka jumaw ɲɛ. Yala ni e ye juma sali, a fɔra ko ni alimami sigira minbari ka weleli min bɛ kɛ, ni o weleli kɛra, i kana sanni feere kɛ. Mais e y'i ka juma sali, e ka juma salilen kɔfɛ, i tilo bɛ misiri wɛrɛ ka weleli la, alimami nana, yala bɛ daga ka sanni feere kɛ? A dagara i ka sanni feere. Ni e ye juma sali dɔrɔn, o y'a bannen. A dulolen bɛ juma sali de la. Juma, ni e ye juma sali kaban, juma jiginna e bolo, a dagara e ka i ka sanni feere kɛ. Hali n'i ye misiri wɛrɛ ye u b'a kɛ ka sali wele, e ye juma sali kaban, a dagara e k'i ka sanni feere kɛ. Minnu ma juma sali, min ma juma sali, a tɛ daga o de ka sanni feere kɛ n'a y'o weleli mɛn. Mais e min ye juma sali, a dagara e ka i ka sanni feere kɛ. Nin ye ayiwa ko anw y'a u y'a mɛn an ka ɲininkali jaabi la k'a fɔ sunkalo tile sun wajibira mɔgɔ o mɔgɔ kan, haramuyara sunkalo tile la e ka ji feere mɔgɔw ma ou bien ka dumuni feere. Ko dɔ ko ko ale b'a ka kɔrɔkɛ ka bitigi de kɔnɔ, ko ale y'a fɔ a ye ko kɔrɔkɛ ko ko ale tɛ delila dɔn o la. A delila ye de wala taawanu alal isimi wal udwan. Ala ko kuranɛ kɔnɔ, a kana ɲɔgɔn dɛmɛ junubu ni yaada la. Sunkalo tile la, mɔgɔ o mɔgɔ ye baliku de ye, n'i ye silamɛ de, cɛ n'a muso, sun de wajibira bɛɛ kan. A tɛ daga sunkalo tile la mɔgɔ si ka min. Donc ni baliku dama bɛna e ma, cɛw b'a la, musow b'a la, e bɛ ji feere u ma, i bɛ dumunifɛn feere u ma, u b'a dun sunkalo tile kɔnɔ, e y'u dɛmɛ junubu ni ala sɔsɔ la, ou bien y'u dɛmɛ, i y'u dɛmɛ junubu ni ala sɔsɔ la. O de y'a to a sariya bɛ jamanaw dɔ la, ni sunkalo jɔra fo ka taa ban tile kɔnɔ, fɛn o fɛn ye dumuni yɔrɔ de ye, dumuni feere yɔrɔw de, ji feere yɔrɔ la, bɛɛ bɛ datugu de tile kɔnɔ. N'u y'u ye i bɛ ji feere ou bien i bɛ dumuni feere, u b'i minɛ. Jamanaw don, a sariya bɛ silamɛya fanga bɛ silamɛya la jamana minnu na, a sariya bɛ sunkalo tile la, i tɛ dumuni feere mɔgɔ la, i tɛ ji feere. Donc a delila ye nin da tɛ bɛn ani sunkalo ka bonya n'a ka hɔrɔma. Fuqahaw ko cogo di? Dɔnnikɛbaaw ko hali mɔgɔ min u ko n'a y'a sɔrɔ bana tun bɛ e la, bana tun bɛ i la, e tun tɛ se ka sun, mais i kɛnɛyara sunkalo tile tɔw la, u ko cogo di? Ko i k'i yɛrɛ minɛ. Ko taamaden, e bɛ taamadenya la, a dagara i ka min, i ka dumuni kɛ. Mais dɔnnikɛbaaw ko ni e nana i ka dugu la tile tɔ la, ko i k'i yɛrɛ minɛ, i kana dumuni kɛ tuguni, i kana min tuguni, i k'i yɛrɛ minɛ fo ka taa tile bin. Mais i b'o don sara fana. Mun na? Sunkalo bonya kosɔn, sunkalo bonyali n'a hɔrɔmali tangali kosɔn. Awa, o de y'a to dɔnnikɛbaaw ko fana hali ujuratigiw, ujura bɛ minnu ma, ni ujura y'a ladaga ye k'u ka dumuni kɛ, n'i ka ujura bangalen tɛ, kana dumuni kɛ mɔgɔ ɲɛ na, kana min mɔgɔ ɲɛ na, taa i ta kɛ dogo la, sunkalo bonyali kosɔn. Hari ni a dagara ye, ni ujura de bɛ e la sunkalo tile la, ko a dagara i ka min, ka dumuni kɛ. Dɔnnikɛbaaw ko i kana min mɔgɔ ɲana, i kana dumuni kɛ mɔgɔ ɲana, i bɛ taa kɛ dogo de la. Sunkalo bonyali kosɔn a n'a a ka hɔrɔma tangali kosɔn, nin bɛɛ bɛ kitabu de kɔnɔ. Hari bɛɛ b'a fɔ k'o tɛ delila dɔw la. Diɲɛ kanu ye e dusukun sɔgɔ, i tɛ delila ye o la o, parce que diɲɛ kanu ye dusukun sɔgɔ, i ma ko t'i ka diinɛ la, i tɛ se ka delila ye o la. Donc a tɛ bɛn mɔgɔ o mɔgɔ sunkalo tile la, sun de wajibilen b'a kan, baliku de don, k'o bɛna dunfɛn san e bolo, o bɛna minfɛn san e bolo, e b'a fɛɛrɛ a ma, a bɛ dumuni min na, a bɛ minni min na, a bɛ komi e jɛnna n'a ye, i y'a dɛmɛ a la fana, a bɛ junubu junubu sɔrɔ, i b'a ɲɔgɔnna sɔrɔ. Wala taawanu alal ismi wal udwan, a delila ye nin de. Donc a tɛ daga i k'a kɛ, a tɛ daga i ka fɛɛrɛ kɛ dɛ. Donc mɔgɔ min hari ni denmisɛn fitinin b'a bolo, ni ale yɛrɛ bɛ taa yɔrɔ min, a b'a ka ji ta a yɛrɛ fɛ, a ka denmisɛn, n'a y'a sɔrɔ a sariya dɔnnen don jamana kɔnɔ ko ni n'i bɔra i tɛ ji feerelen sɔrɔ, i tɛ dumuni feerelen sɔrɔ, mɔgɔ min hari ni minni dagara ye sunkalo tile n'a bɛ bɔ, a bɛ bɔ cogo min a t'a dɔn wa, a b'o dɔn. Ni denmisɛn fitinin b'a bolo, ni ji min bɛ bɔ, a b'o dɔn. Donc an bɛ min fɔ, silamɛ sariya de ye ninnu ye. A tɛ bɛn i ka dumuni feere mɔgɔ ma, a tɛ bɛn i ka ji feere mɔgɔ ma sunkalo tile la. An bɛ min fɔ o ye o de ye. Taa Saudiya kɛ, a sariya bɛ Saudiya ninnu, sunkalo tile la ji feere yɔrɔ ni dumuni feere yɔrɔ, a bɛɛ bɛ datugu de. A tɛ ku i la i k'a feere, n'i y'a feere faama b'i minɛ. Hari an yɛrɛ ka jamana kɔnɔ yan, faama dɔ tɛmɛna yan, a tun bɛ sunkalo bonya o, ka hɔrɔma kɔrɔsi ka bonya, ko a tun bɛ baari bɛɛ datugu sunkalo la. Baari ni sunkalo jɔra fo ka taa sunkalo ban, a tun bɛ baariw datugu. Sunkalo bonyani n'a karamali de don, o bɛ kitabu de kɔnɔ, delila de b'o olu la. Ala ka hakili ɲuman d'a ma. Ko wa mɔgɔ dɔ n'i ye nin fɔ, ko a b'a fɔ baarakɛlaw b'i bolo kafiriw don. Hari n'i ka baarakɛden min ye kafiri ye, n'a balikuyalen don, kana dumuni d'a ma sunkalo tile kɔnɔ. A yɛrɛ n'a ka kafiriya, a bɛ taa dumuni kɛ cogo min, a ka taa dumuni kɛ, mais e kana dumuni d'a ma dɛ, parce que sun wajibilen b'a kan o, kafiriya de y'a bali n'a tɛ se ka sun. Yomali kiyama don, Ala b'a ɲininka sun in na. Ma salakakum fi safara qalu lam nakun min al musallin wa lam nakun nut'imu al miskina wa kunna nakhudu ma al khaidina. Yomali kiyama don, kafiri bɛ salibaliya min na, Ala b'a ɲininka la, a bɛ sunbaliya min na, Ala b'a ɲininka la. Min ni dangalen ta ye o, a ka kafiriya de y'a to a bɛ min. Donc a tɛ daga i ka dɛmɛ minni ni dumuni la, ka dɛmɛ a ka kafiriya ka sunkalo tile la. Ale b'a ka kafiriya de la. Ni e ye dumuni d'a ma, a ye dumuni kɛ, e b'a kɛ ka ji d'a ma, a bɛ min. I y'a dɛmɛ a ka kafiriya la ou bien i m'a dɛmɛ? I y'a dɛmɛ a ka kafiriya la, i y'a dɛmɛ a ka sunbaliya la. Wala taawanu alal ismi wal udwan, a bɛɛ bɛ don aya in de kɔnɔ. Hari ni kafiri don, kana dumuni d'a ma, hari n'a bɛ baara k'i bolo. A yɛrɛ bɛ dumuni ɲini a yɛrɛ cogo min sunkalo tile la, k'o kɛ, mais e kana dumuni d'a ma, e kana ji d'a ma. N'i ye dumuni d'a ma, i ye ji d'a ma, i ye junubu sɔrɔ, i y'a dɛmɛ a ka kafiriya la. Bon, ko ni mɔgɔ dɔ ko hadisa min nana ko n'i ye tile 40 kɛ, alimami ka kabaru fɔlɔ bɛ kɛ i ɲɛ na misiri kɔnɔ, Ala bɛ baariya fura sabi ye k'i baariya ka bɔ jahanaba tasuma ma, k'i baariya ka bɔ munafagiya ma. Bon, ko nin kabaru min filɛ nin ye, ko a ka kɛ i ɲɛ na, ko fo e ka kɛ alimami kɔfɛ de wa, ou bien ko wagatiw dɔ bɛ ni e bɛ misiri kɔnɔ, i b'i kɛ alimami ye? Laɲini ye de dɔrɔn a ka k'i ɲɛ na misiri kɔnɔ, e de kɛra alimami ye o, e de kɛra alimami kɔfɛ mɔgɔ ye dɔn, kabari naani ka kabariw ka kɛ k'i to misiri kɔnɔ dɔrɔn tile 40. Bon, ko dɔ ko olu ye mobili bolilaw de ye, minɛn doninaw de ye olu ye, ka minɛnw ta dugubaw kɔnɔ ka taa dugu misɛnninw na. Yala taamaden min ni nɔgɔya dira ma sunkalo tile la, bɛ se ka min, olu bɛ don a kɔnɔ wa? Taama min ni dɔnnikɛbaaw ko taama min bɛ kilo 80 Ani kɔ taama taama b'o bɔ, n'a dagara minni ka kɛ taama min na, n'a dagara salli ka bɔ taama min na, n'i ye o taama in de kɛ, a dagara i ka min, a dagara i ka dumuni kɛ, hali n'a y'a sɔrɔ wagati bɛɛ e bɛ nin cogo de la. Sunkalo la minni dagara i ye, n'i tɛ se ka sun, minni dagara i ye ni sunkalo tɛmɛna nɛnɛ wagati, hali n'a y'a sɔrɔ parce que i bɛ se k'a fɔ ne kɔni sunkalo don, sunkalo don, diɲɛ wagati bɛɛ anw bɛ nin cogo de la, hali ni n ye juru ta, hali juru sara wagati n bɛ nin cogo de la. Dɔnnikɛbagaw ko i bɛ se ka juru ta ni sunkalo bɛ kalaya wagati de la, e bɛ se ka juru ta ni nɛnɛ wagati nana, i taamatɔ nɛnɛ wagati i bɛ se ka sun dɔ kɛ ka sɔrɔ tilemafɛla wagati i tɛ se k'o kɛ, nɛnɛ wagati i b'u sara. A bɛɛ de kelen ye, taamaden kɔni taamaden de, a salli surunya o, a sun kiri o, taama taama ni salli dɔ bɛ bɔ salli la taama min kɔnɔ, bon n'i ye transport ye, i ye taamaden ye wagati, a bɛɛ de kelen ye, taama nɔgɔya in b'a bɛɛ de kan. Ko mɔgɔ dɔ ka juru bɛ e la, a tigi t'a kɛ ka e kani, juru in mɛnna, e b'o sara, i b'o mun ka sarali ye wajibi ka sira Ala ɲɛ, i k'a ka juru sara hali n'a m'i kani, sira Ala ɲɛ a k'a ka juru sara. Lesiri la hadamaden ka hakɛ y'a ka hakɛ de, n'a ka hakɛ ma saga a ma, a ma yafa la, a ka hakɛ y'a ka hakɛ de, i sira Ala ɲɛ ni se b'i ye a ka juru sara. Se bɛ e ye ko a ma e kani, i m'a ka juru sara, i bɛ don hadisa kɔnɔ matalul ghaniyu julum. Ciden ko mɔgɔ o mɔgɔ ni se bɛ e ye, e bɛ se ka mɔgɔ ka juru sara, i banna ka sara, a ko i ye tɔɲɔlikɛla de, i b'a kɛ ka tigi tɔɲɔ de, i ye tɔɲɔlikɛla de, a ka juru sara hali n'a m'i kani, n'a se b'i ye. Salam. Bon, ko sunkalo la, ko nafila sali la, k'o b'a ye u bɛ denmisɛn fitiniw dɔ bila u b'o mɔgɔ lasali, o bɛ cogo di? Denmisɛnnin denmisɛnnin ni mun ma yiju dɔn, a b'a yɛrɛ kalama, a bɛ fɛnw kalama, kuranna b'a kun na, ou bien a bɛ se kuranna la, a dagara a ka mɔgɔw lasali. Amuru ibn Salamata, a bɛ Sahih Bukhari kɔnɔ, a ko ale kɛra a ka mɔgɔw ka alimami ye ka si to san 7 de. Amuru ibn Salamata, u ka dugu alimami tun y'ale de, dugumɔgɔ bɛɛ alimami y'ale de, a bɛ mɔgɔw lasali, a b'u ka janajaw lasali ka si to san 7, parce que u ka mɔgɔw de nana diina ɲɛɲini ciden fɛ. Ayiwa, ciden ko a ye taa a k'a lajɛ aw bɛɛ la min ka kuranna ka ca n'aw bɛɛ ye, a k'o kɛ alimami ye. U taara u ka dugu la, u ye bɛɛ ayiwa ka kuranna lajɛ ka bɛɛ lamɛn kuranna yɔrɔ hakɛ min durusilen b'u bolo. U y'a sɔrɔ Amuru ibn Salamata, ale de ka kuranna durusita de ka ca ka tɛmɛ bɛɛ ta kan, parce que ale tun ye denmisɛnnin ye, a hakili ka di. Ni arabu jagolikɛla kuranna durusikɛla minnu nan'u ka dugu la, n'u b'u ka kuranna kalan n'u ka muraja la, a b'a kɛ k'u lamɛn ka sage saga la u nɔfɛ. Ale ye caman durusi nin cogo la. U y'a sɔrɔ caman durusilen b'ale de bolo, u y'a kɛ u ka dugu alimami ye k'a to san 7. Donc o de y'a to Bukhari bɛ bonda k'a la, babu imamatu al-a'ma was-sabiyu wa waladul baqi wal muwalla. Qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam waliya ummal qawm aqra'uhum li kitabillah. Bukhari ye bonda don a la ko fiɲɛtɔ ka alimamiya bɛ cogo di, denmisɛnnin ka alimamiya bɛ cogo di, jɔn hɔrɔnlen ka alimamiya bɛ cogo di, u bɛ jɛnɛya kɛ den o ka alimamiya bɛ cogo di, a bɛ daga ou bien a tɛ daga. Imamuna Bukhari ye hadisa nata ko ciden ko mɔgɔw ka tɛmɛ aw ɲɛ k'aw lasali min ye kuranna kalan ka tɛmɛ bɛɛ kan. Ciden ye kuranna kalanbaa de fɔ dɔrɔn, min ka kuranna ka ca o de bɛ mɔgɔw lasali, hali n'o kɛra denmisɛn fitinin de ye, ni a bɛ fɛn kalama o y'a bannen ye. Amuru ibn Salimata kɛra a ka dugu ka alimami k'a to san 7. Bon, ni ye ɲininkali kɛ hijabu ko de kan, ko muso dɔ bɛ se ka hijabu dɔ don, i b'a sɔrɔ hijabu a ka fɛgɛ, fini t'a kɔrɔ, ni fiɲɛ cira dɔrɔn i bɛ se ka min bɛ fini in kɔrɔ i bɛ se k'a ye. Ou bien dɔw bɛ, musow dɔw bɛ kunsigi siri, a sirilen bɛ hijabu kɔrɔ, i b'a ye k'o bɛ cogo di. An bɛ min fɔ la, ciden ye nin ban pewu. A ko sinfani min ummati lamu arahuma rizalu ma humu siyatu sinfani min ummati min ahli nari lamu arahuma rizalu ma humu siyatu kazinabil baqar yadribuna biha an-nas wan nisa'u kashiyatun ariyatun ma'ilatun mumilatun ma'ilatun urusuhunna ka asnimatil bukhti la yadkhuluna jannatan wa la yajiduna riha wa inna riha la yujadu min masirati kaja wa kaja. Ciden ko mɔgɔ kalite fila ko u bɛ ale ka mantɔnw la, k'u bɛ don tasuma de kɔnɔ, jahannabadenw don. Ko mɛ ale m'u ye fɔlɔ dɛ, ko u bɛ n'ale kɔfɛ dɛ. Ko kalite fɔlɔ, ko olu ye cɛw de ye, busan de b'u bolo, n'u bɛ busan in bɛ ko misiku, n'u bɛ mɔgɔ bugɔ ka mɔgɔ tɔɲɔ k'u bugɔ n'a ye. Hadisa sarahubagaw ko sahibu suruta, finitigi minnu bɛ mɔgɔ bugɔ f'u k'u tɔɲɔ, o ye olu ye. Finitigi minnu bɛ baga mɔgɔw ma k'u tɔɲɔ k'u bugɔ k'a sɔrɔ i ma bugɔli kun kɛ, k'o ye olu ye. Ciden ko filanan, nɔniya filanan, o ye musow de ye. Fɛɛrɛ bɔ fulu farikolo na dɛ, mɛ n'i y'u lajɛ u lankolon de don. Kasiyatu ariyatu, fɛɛrɛ bɔ fuluw la dɛ, mɛ n'i y'u lajɛ sariya lajɛli la, u lankolon de bɛ taama. Dɔw ko ni laɲini ye mun ye, i b'a sɔrɔ kasiyatu ariyatu dɔ ye mun ye min filɛ ka fɔ, fini min b'a la ni a y'a dɔn a yɛrɛ la fini fɛgɛlen don, min bɛ fini in kɔrɔ a bɛ ye. Nin ye de kasiyatu ariya, fini fulila dɛ, mɛ i lankolon don. Nin ye fɔlɔ ye. A filanan don, fini minnu b'a la, a ye fini ninnu kala k'u kɔrɔ a yɛrɛ la, finiw kɔrɔlen b'a la, i ɲɛ bɛ a ka fitina yɔrɔ bɛɛ la fini in kɔrɔ n'a kɔrɔlen b'a la. Nin fana ye kasiyatun ariyatun, fini fula la dɛ, mɛ fini in kɔrɔlen a y'a kala k'a kɔrɔ a yɛrɛ la, seerelen b'a la, a bɛ komi a lankolon don. Kasiyatun ariyatun, a sabanan ye mun ye, finiw fila la, mɛ a ye fini surunya, tɛgɛ kalaw bɛ kɛnɛma, disi bɛ kɛnɛma, kɔ bɛ kɛnɛma, senkalaw bɛ kɛnɛma, senfaraw bɛ kɛnɛma. Nin fana de tɔgɔ ye kasiyatu ariyatu. Fini fila kan na dɛ, mɛ a lankolon de don. Donc o la fo muso i ka fini suturalen, fini min bɛ farikolo bɛ sutura, a fɛgɛfɛgɛlen tɛ, a kɔrɔlen tɛ, a yiriwalen don, i bɛ nin de don k'i farikolo bɛ sutura. Mɛ ni fini donna a ka fɛgɛ, min b'a kɔrɔ a bɛ dɔn, i lankolon don, i donna hadisa kɔnɔ. Ciden ko arijanna kasa i t'a sɔrɔ i nun na kiyama. A ko i bɛ don tasuma kɔnɔ de. A ko i tɛ arijanna kasa sɔrɔ i nun na yɛrɛ. N'i ka fini fɛgɛlen don, min bɛ fini kɔrɔ a bɛ ye. N'i ka fini serelen don, i farikolo cogo bɛɛ bɛ ye don a kɔnɔ, i bɛ don hadisa in kɔnɔ. N'i ka finiw ka surun de, bolow ma sutura, senfaraw ma sutura, senkalaw ma disi ma sutura, kɔ ma sutura, i bɛ don hadisa kɔnɔ. I bɛ don tasuma kɔnɔ. Ciden de y'a fɔ, a ko arijanna kasa i t'a sɔrɔ i nun na. Ayiwa, a k'u b'u ka kun dila fana komi ɲaamɛ jungo cogo, u b'u kun dila komi ɲaamɛ jungo cogo. Ni muso ye a kun siri hijabu min b'a la, i ɲɛ bɛ ɛwa kun in sirilen hijabu kɔrɔ, masiri de don. Muso kunsigi siri cogo a n'a ɛwa dilan cogo don, ni mɔgɔw b'o o ye i ka fini kɔrɔ, masiri de don. A bɛ cɛw lajarabi la, a bɛ cɛw nege wuli de k'u lajarabi la. Donc fo i farikolo bɛɛ de ka sutura, i kunsigi bɛɛ de ka sutura cogo la, ni a tɛ walicɛw lafitina, n'a t'u lajarabi. Mɛ n'u y'a kɛ cogo dɔ la, ni walicɛw y'a ye, u bɛ lafitina, u bɛ lajarabi, i ma sutura dɛ. I donna hadisa in kɔnɔ, i suturalen tɛ. Donc min wajibilen bɛ muso kan, i farikolo bɛɛ sutura, i kana walicɛw fitina, i kana u lajarabi. Subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Seyibu, nin ye ɲininkali min kɛ, dɔw ka ɲininkali don ko sunkalo nafila min filɛ nin ye, alimami caman, misiri caman, n'u ye saafo sali, u bɛ sunkalo nafila in tugu a kan, u bɛ sunkalo nafila in tugu saafo sali na. U tɛ wagati di mɔgɔ ma, wagati min ni ewa saafo kɔfɛ arakan fila min kan ka sali, n'i bɛ se k'o sali, saafo ka rawatibu, u tɛ wagati di mɔgɔ ma n'i b'o sali. N'olu ye saafo sali dɔrɔn, u bɛ nafila tugu a la. Donc mɔgɔ min delila saafo kɔfɛ, i bɛ saafo fila min sali, yala tarawihi in kɔfɛ e bɛ se k'i ka saafo fila in sali wa? Ale ka ɲininkali ye nin de. A ka ɲininkali in ka ɲi. Sani an bɛ a ka ɲininkali jaabi, an bɛ weleli min bila ka taa alimamiw ma, diina ka kala ka fa a k'a dɔn saafo kɔfɛ arakan fila min bɛ sali saafo kɔfɛ, ale tɛ don tarawihi in kɔnɔ, ni tarawihi in tɛ ɲɔgɔn sira la, fo ale fana ka sali. Ale ye sunnatu muakkada. Saafo kɔfɛ arakan fila min ka sali, a kan ka sali sunnatu muakkadatu, sunna gɛlɛn de don. O de y'a to dɔnnikɛbagaw ko tarawihi sunkalo nafila, ko a salli wagati y'a ta de, n'i ye saafo salli, saafo kɔfɛ arakan fila sallilen kɔfɛ de, ko tarawihi wagati b'a damina, ko tarawihi wagati b'a damina de saafo sallilen kɔfɛ, ani saafo kɔfɛ arakan fila, k'u o sallilen kɔfɛ de, ko tarawihi wagati b'a damina o la fo ka taa fajiri. Donc o y'a yira saafo kɔfɛ arakan fila, o tɛ don tarawihi kɔnɔ, a tɛ bi fana. Alimamuw ka nin faamu. Ni arakan fila ye jumɛn ye? Umu Habibata ka hadisa min nana, a ko ciden ko don o don, ni mɔgɔ o mɔgɔ n'i y'a kɔlɔsi, don o don n'i bɛ arakan 12 salli Ala ye nafila, Ala bɛ malikaw yamaruya, u bɛ so jɔ i ye arijanna kɔnɔ. O arakan 12, arakan fila fajiri ɲɛ, arakatali fajiri, arakan naani salli fana ɲɛ, ninnu kɛra 6 ye. Arakan fila salli fana kɔfɛ, a kɛra 8 ye. Arakan fila fitiri kɔfɛ, a kɛra 10 ye. Arakan fila saafo kɔfɛ, 12. Donc saafo kɔfɛ arakan fila min filɛ nin ye, sunnatu muakkadatu, sunna gɛlɛn de don, ani sunkalo ka nafila in tɛ ɲɔgɔn sira la, ale b'a dama de fo ale ka salli de. Donc alimamiw ka nin faamu diina kɔnɔ, n'u ye saafo salli ni jama ye, u ka tan di mɔgɔ ma, mɔgɔ min delila ni arakan fila la saafo kɔfɛ, a k'a ka arakan fila salli de fɔlɔ. N'a ye arakan, u ye u ka arakan fila salli wagati min, a bɛ tarawihi salli jamina. Tarawihi salli cogo ɲuman ye nin de ye, a sunna ye nin de ye. Alimamiw ka nin kɔlɔsi, ka nin faamu. Ni alimami min tɛ furancɛ bila don, dɔnnikɛbaaw ɲininkara o la, u ko alimami min tɛ furancɛ bila, ni salamu kɛra saafo la, saafo jikiriw minnu kan, i y'a dɔn, ɛwa saafo kɔfɛ subhanallah 33 min bɛ fɔ, e k'i ɛwa surumani fɔ, subhanallah fo siɲɛ 10, alihamdulilayi fo siɲɛ 10, Alahu akibaru fo siɲɛ 10, e ka tila mɔgɔw tɔw ɲɛ, i k'i ka rakan fila salli sani olu ka tila. Dɔw ko i bɛ se k'i ka rakan fila salli nin cogo la kelen. N'i ma se ka nin sɔrɔ, alimami tɛ furancɛ bila, n'i ma se ka nin sɔrɔ, e bi i ka rakan fila salli cogo, a cogo filanan, n'u ye tarawihi damina, tarawihi arakan fɔlɔ fɔlɔ, arakan fɔlɔ fɔlɔ, e k'i ta ŋaniya saafo kɔfɛ arakan fila ye. Tarawihi arakan fɔlɔ fɔlɔ min ni alimami ni jama b'a kɛ ɲɔgɔn fɛ, e k'i ta ŋaniya ko saafo kɔfɛ arakan fila de, e k'i ta ŋaniya wala innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri ma nawa. Olu bɛ tarawihi la, e bɛ saafo kɔfɛ arakan fila fila. Donc i bɛ taa ŋaniya ni o ye. Donc ni tarawihi banna, tarawihi tɔ min mankira la, i b'o dafa. Nin faamura wa? Nin y'a a cogoya filanan ye, alimami min tɛ furancɛ bila. A cogoya sabanan, u bɛ i k'a kɛ alimami minnu tɛ furancɛ bila, n'i bɛ se ka saafo kɔfɛ arakan fila salli, tarawihi salli u nɔfɛ, tarawihi kɔfɛ i ka saafo kɔfɛ arakan fila i b'o salli, baasi t'a la, o fana bɛ se ka kɛ. I ka tarawihi kɔfɛ, safo kɔfɛ, arakan 2, o sali. Wala dɔnnikɛbaaw ye min fɔ a la, o ye nin cogow de. Mais a ɲuman kɔni ye de, alimamuw de ka faamu, u ka hakɛ dɔ bila ka furancɛ bila, mɔgɔw ka se ka sali san'u ka don tarawihi la.